Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, an balima maliyɛnw. N'o k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ en ligne ko mɔgɔw ma da m'a ɲini aw fɛ a ka video a ka a partager. A ka partager kojugu kojugu. Je sais que su kora komi an bɔra information dɔw kalama. An bɛ a da mɔgɔw tulo kan. Donc a ye video partager. U kana an ka video, u kana a signaler quoi. Voilà, u kana a signaler. Est-ce que vous voyez? N'a signaler là, on sera obligé k'a tigɛ k'a kɛ a m'a tigɛ a m'a kɛ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ montage ye k'a bila rapidement. Voilà. Donc vidéo tɛna kɛ vidéo jan ye k'an ka a yɛrɛ titre ye. Titre tɛ dɔwɛrɛ ye, est-ce qu'il y'a faamu? N'i y'a ta k'a lajɛ an bɔra information dɔ kalama. Burkina ye délai min di Macron ma ko France ka jamana bila. Ko Alassane Dramane Ouattara ko sini ko bɛna wuli ka taa Macron fɛ, an bɛ ka information minnu mɛn k'a bɛna taa Macron fɛ parce que Macron paniquera. Alassane bɛna taa Macron fɛ u ni Macron o bɛna fɛɛrɛ tigɛ parce que o tɛ fɛ France ka taa ka bɔ Burkina. Ko sini est-ce qu'il y'a faamu? Alassane bɛna taa Macron voir pour que France ka se ka to Burkina. O bɛna taa o fɛɛrɛ de tigɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Burkina. An bɛna an da don o la. Donc o contexte la an bɛ proposition min kɛ Général Ibrahima Traoré n'o ye Burkina masakɛ a k'i teliya ka visite dɔ organiser Poutine fɛ rapidement a k'i teliya. Est-ce qu'il y'a faamu? A ka visite dɔ organiser Poutine fɛ rapidement. Maintenant n ka inquiétude ni siran yɔrɔ n bɛna tila ka a bɛɛ da mɔgɔw tulo kan u ka se ka a faamu n'i y'a ta k'a lajɛ. D'abord k'an ka partenaires fo n'o ye Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi, ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la. Fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. N'aw o kɔngɔ a bɛ Serifukɛ sɔrɔ. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele n'an ka kutubu n'an ka waliw fo n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu. A tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais Mali ko la n'a ɲagamina, est-ce qu'il y'a faamu? N'a ɲagamina i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ Lasana Kanɛ. Ko kun mana ɲagami Mali ko la a bɛ ɲɛnabɔ ale de fɛ. N'a ye Lasana Kanɛ fɔ an bɛ Cheikh Sala Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fo Tubakura. Est-ce qu'il y'a faamu? Donc aw ka foli belebele bɛ yan. O tɛmɛlen kɔ k'an ka sinafɔkɛ fo n'o ye Damsa. Balima a ye Damsa furaw ɲini dɛ. Mali autorités yɛrɛ de ye papier kɛrɛnkɛrɛnnen di sinafɔkɛ ma ko farafin yiri gɛrɛgɛrɛw, ko farafin yiri lakikaw, farafin yiri minnu n'a ka ɲi adamaden ma sans effet secondaire n'o ye Damsa, diabète, est-ce qu'il y'a faamu? Tension. Sinafɔkɛ de ka fura ye Damsa ye. An bɛ tila komi n ka teli n bɛ tila m'a ka numéro fana n'a ka contact di. Donc an bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka numéro n'u ka contact di a bila u kunna a fura ninnu bɛɛ ka ɲi, crédibilité bɛ a fura ninnu bɛɛ la. Donc a ye partage fanga bonya, je vois qu'ils sont en train de signaler le direct. Est-ce que vous voyez? Oui, ka direct signaler, mais cela ne nous empêche an bɛ a kɛ sisan. Donc i b'a kalama k'a fɔ France ka médiaw wililen bɛ nkalon tigɛ ani propagande de la an bɛ wagati min kɔnɔna la. Burkina ye délai d'u ma, est-ce qu'il y'a faamu? K'u ka dugu bila ko kalo kelen de b'u bolo ko n'u m'u ka minɛn cɛ. Soldats français be considérés comme des prisonniers de guerre au Burkina. Donc au senfɛ Macron ye wari de don sisan journalistes la. Macron bɛ k'a ka réseau, a ka activistes, a ka presse a b'u k'u bɛɛ de bila sisan k'u ka communication kɛ ka Burkina tɔgɔ tiɲɛ, ka Burkina mangoya, ka Burkina sisi. O bɛ ka wuli ni tɔgɔ tiɲɛ ni fɛɛrɛ jumɛn de? Parce que a ye wari de bila en jeu. Est-ce qu'il y'a faamu? Ala a kariyalen no ka activiste burkinabé minnu, est-ce qu'il y'a faamu? N'u ye France ka jɔn ye, n'u tɛ Ibrahima ka baara fɛ, a kariyalen bɛ ka wari di olu ma. Donc a ye wari de bila sa a ka service français au service de communication k'u k'a fɔ ko Russie de bɛ c'est-à-dire ko Russie de bɛ ka, est-ce qu'il y'a faamu, manipulation kɛ, ko Russie bɛ ka nkalon tigɛ ka France tɔgɔ tiɲɛ, ko Russie bɛ ka nkalon tigɛ ka information kolon da France armée la, ko ka France armée nɛgɛbɔ peuple burkinabé la. Ko manifestation bɛ ka kɛ ko ka France gɛn k'i b'a ye k'a fɔ
ko irisu de be ka manifestation be financer bi u ka presse be de ku me ka nin kuma fo u dala mene kan ko Wagner be Burkina u dala mene kan esi ya famu ko activistu ko irisu kelen be ka olu sara esi ya famu ko ka France togotien ko alors que ko ni atagala ko Burkina ko luka autorité ko ka incapacité ko Burkina autorité yera de masse ko ka terroriste kele au ka kalabanti akala mere ko parce ko terroriste be na moto la mo fla mo saba ko be na ko ka marfachi ko ka bolka sigi ku yoro donente ko France ka 400 forces spéciales lebe oni avion tikile ko ni Burkina autorité ma bara minga ko France tese ko barake ko boko irisi de be ka ni fere jugu sugu betge ko pour que France kata ko France tagali re esi ya famu ko irisi de be ko fere sugu betge kabri e ba do ko Macron panikera ore senfe kai wele bla Alassane ma esi ya famu ko Alassane nga soro jona France ko ni Alassane ya soro jona France ku ka sigi ka akli jagabo ke parce que Macron te fait ka bo Burkina na bora Burkina c'est fini pour lui. Oui, Macron symbole ne Sahel kola. Pétrole be fo Macron, Sahel gaz be fo Macron, Sahel uranium be fo Macron, Sahel or be fo Macron. Macron sane no ay Mali perdu, avec a Burkina perdu à ma sore ma. Donc, abna Alassane ne bla mission mercenaire là. Alassane nga pression nge CEDEAO ka CEDEAO lawli ka CEDEAO chou si sanga bla capitaine Ibrahima Traoré là, ka capitaine Ibrahima Traoré bagabaga. Au maye. Mais awakli jigor la peuple burkinabé, il faut rester vigilant. Ma akli jigi CEDEAO ko Burkina ka banrisu la, ko lu bena mission d'intervention do blakana Burkina, ko ka force do se force mena kana terroriste kele, ko force ka base yere be ke Burkina de. Imaye, si ça obe feka ko ne accélérer ça. Parce que CEDEAO kuma miri ko Burkina be na télé quoi. CEDEAO kuma miri ko capitaine Ibrahima Traoré ka beta à 100 à l'heure à 200 à l'heure. Est-ce qu'il y a famu France gagné na kabe un mois de délai douma ou kun sigilentani oye ou kon ou kuma don ko France be na gain mais kabe na ke 100 ko kalogelen délai be 2 mois ou sigilentani oye ore c'est fait ça Macron wele bla ko Alassane ki telia ko dugu kana je ko Alassane nga soro est-ce qu'il y a famu France donc abna ta CEDEAO dans les jours à venir les Burkinabés il faut vous attendre à des pressions venant de la CEDEAO. CEDEAO bena commencer ka pression ke auka France bena commencer ka marfa di terrorisme ma o bena ordre de terrorisme ma ko terrorisme ka Burkina attaquer li ku ka telia quoi ko il faut que ka Burkina attaquer li telia ou ka la ka Burkina grande ville ni yoro chama o ka se ka olu goshi pour que capitaine Ibrahima Traoré be se ka stranjogomna akana France ka départ demander we kalokele ndi ntendo kwa la Burkina be o Ibrahima Traoré soutenir de parce que Burkina tena lafia kalokele nkonna là ils vont chercher à faire des attaques ils vont chercher à tendre des embuscades est-ce qu'il y a famu aux soldats burkinabé ou bena embuscade da Burkina soldats ou ou bena là ka Burkina kan attaquer alima e odona we jeune fille do enlever ni ben France ka stratégie de sans kalokele mindiruma ou tena son Burkina ka lafia tunu bena pression sugu bedeke o kalokele mono pour que France ka tagali akana seka ke quoi parce que Mali France gagne chogomna ni France bora Burkina mai donc Macron mena Alassane ne bla Alassane nga CEDEAO bella muruti ka CEDEAO bella funtini ka CEDEAO bla sa kube capitaine Ibrahima Traoré kuba bagabaga kuba lasran donc c'est le moment pour le peuple burkinabé de rester derrière le capitaine Ibrahima Traoré parce que bientôt la CEDEAO va décider de vous imposer des sanctions. La CEDEAO va commencer à menacer le Burkina. CEDEAO va commencer à Burkina menacer. En même temps, il y aura une multiplication des attaques. La France va fournir beaucoup d'armes aux terroristes pour que le Burkina déstabiliser. Il y a une calo kelen de l'inche. Mais Burkina Béou, ne sais pas mi faut ça rapidement dans l'immédiat. Burkina présent, je demande au capitaine Ibrahima Traoré, ça veut d'effectuer une visite à Moscou. Ni capitaine Ibrahima Traoré tarassa Moscou. Est-ce qu'il y a famu? Kati nya jo Poutine nyela. Ka ira kale kalo kelendi Francima. Ka kalo kelendi koka Franci gen. Autant on ka jigige jamana jumain, a jigige Poutine, a jigige Assimi. Ko Poutine nga do a jigi koro. Même mi fie Ibrahima Traoré nato a doale
Poutine me avion duruke. Est-ce qu'il y a fait Poutine me avion duruke Antonov kono. Ko Ibrahima Traoré naka sigi. A doale. Poutine me blende kemen yoron. Ou bien blende biduru yoron. Abo ke Antonov kono. Est-ce qu'il y a fait ko Ibrahima Traoré naka na Burkina. Parce qu'il y a une stratégie d'ODB. Il y a une stratégie de utiliser pour que la Russie la soro. Ni ya ira sa ame wakati mnadron. Ke bana tubabu ga vision ma. E bana occidentaux ga vision ma. Ke be Russie soutenir. Il va soutenir face à sa guerre face à l'Ukraine. Il va Russie soutenir. Ou be ga marake ni vision miye. Il va Russie soutenir. Et occidentaux fait. Ni yo cheo chema ke sababu ko fo Poutine yana. Abe marfa tone kaita dinin jamana yemogoma. Parce que avec moi min fo namata marfa dama ou va essayer kaninga fanga renverser mais mogo akli jigindro Domina Shogel a fait le discours historique à l'ONU. Est-ce qu'il y a famou que la France a fait 10 ans dans le Sahel sans résultat avec un bilan, est-ce qu'il y a famou zéro comme résultat dans la lutte contre le terrorisme. Est-ce qu'il y a famou Shogel Kelen a demandé au Français que Français intervention française qui a échec Sahel kono. Koukata, kou e do de fra insécurité ka. Balmo, au semaine kono, Russie avion nani de donné Antonov kono, Kanadi Malima. Parce que Poutine y a don, Mali e bara minke, n'ale mi tele ka marfa di Malima. France ba essayer ka be Mali d'Afrique. Donc il faut que Burkina, Capitaine Ibrahima Traoré a fanaka o de que France tini sigide. Avec l'aide de la CEDEAO, ou tout nous sigi, je sais que Assimi mena de me bari do Ibrahima Traoré ma. Mais on a taota, akata deme yina Ibrahima Traoré nye ani Poutine nye. Est-ce qu'il y a fait moi mi watim na a dogale a seginto Burkina oye avion duru a seginto Burkina oye blende biduru oye a dogale a wo dikana avec des radars. Est-ce que vous voyez des radars de dernière génération mimbato alsa davantage Burkina autorité ou se ka Burkina contrôler chogomina parce qu'à mi watim na peuple burkinabé, c'est le moment vraiment. C'est-à-dire, nous sommes face à un moment très critique. Il faut maintenant soutenir le capitaine Ibrahima Traoré. Parce que vous avez pris le taureau par les cornes en donnant un mois de délai pour chasser la France, pour demander aux forces Barkhane de partir. La population maintenant, le président a exaucé votre choix. C'est à vous vraiment de le soutenir, c'est à vous vraiment de vous assumer. Il faut soutenir le capitaine Ibrahima Traoré. Maintenant, en retour, je demande au capitaine Ibrahima Traoré d'effectuer rapidement une visite surprise. Est-ce qu'il y a famou à Moscou chez Poutine pour lui dire les yeux dans les yeux vraiment que vous avez délaissé la France, vous avez abandonné la France au profit de la Russie, que Poutine vraiment vous vienne en aide, qu'il est votre seul espoir, que vous partagez la vision de Poutine, surtout dans la guerre contre l'Ukraine, surtout sa vision en ce qui concerne la mondialisation et la globalisation. Nayo qu'est-ce que ça? Wallah Poutine me armement tchekadama. Bi, Russie mogobe jamana ouladron. Jamana mounou, nous be carrière kafo, ko lube Russie soutenu koute tubabu fait. Jamana ou jamana mana carrière bi, ame wakati mna kofo. Iba e kafo Russie ka deme bese ema. Russie ka mina bese ema. Russie tena son eka bi ou sigile nyana eski avam. Sona nebe mina ou beka jamfa de labe Ibrahima Traoré kama. Mais, peuple burkinabé de sega jamfa impali. En même temps, ama demandé alsa Assimi mbeka barake aka continuer eski avam ka Ibrahima Traoré deme. Burkina en attendant, yani Russie ka menan dafalen beka se Burkina ma Assimi nga continuer abeka barake alsa davantage ou continuer à d'offraga. En même temps, je demande aux deux présidents toujours de créer une collaboration, une synergie à Kera Assimi à Ibrahima Traoré entre la société civile malienne et la société civile burkinabé. Parce que c'est ensemble, c'est ces deux sociétés civiles-là qui pourront réussir ce combat. Ce combat qui consiste vraiment à bouter la France hors des frontières du Sahel, hors des frontières de l'Afrique de l'Ouest. Il faudrait que les sociétés civiles burkinabé, malienne collaborent ensemble. Tout cela peuvent être facile. Est-ce que peuvent être rendus faciles si les deux présidents s'impliquent? Est-ce que vous voyez dans le maillage de la société civile burkinabé et de la société civile malienne pour que nous puissions commencer vraiment à mener vraiment cette lutte-là ensemble. Donc, au cas là,
ou ka au baraké, est-ce qu'il y a famu, à Kachala fait, dans peu de temps, on aura vraiment des résultats probants. Donc, France Bega Djanfa là, Burkina Kama, mais où t'essayes, est-ce qu'il y a famu. Donc, entre-temps, capitaine Ibrahima Traoré, kana son CEDEAO boulot, CEDEAO mana baga fait kana son. Peuple burkinabé, il ne faut pas accepter à ce que Alassane Dramane Ouattara manipule la CEDEAO, dresse la CEDEAO contre le capitaine Ibrahima Traoré. Na fon funkera, sortez pour soutenir votre capitaine, sortez pour soutenir votre général Ibrahima Traoré. Parce que c'est ce qui va se passer dans les jours à venir. Il y aura la multiplication des attaques, il y aura des menaces venant de la CEDEAO, il y aura des menaces venant de la France. Coûte que coûte, il faut soutenir votre président. Est-ce que vous voyez? Et je demande en contrepartie au président d'effectuer une visite à Moscou pour demander de l'aide. Donc, les vidéos de Koumembolo, Kada Auklo, Kabalmaken Audenge, Amara Sila, Jiri Chercher, salam alaikum.